An balima bamanankanmɛnnaw an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ma jira aw la k'a fɔ nin ye aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen ye. Bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Aliyu Sise ni ale tun ye n'ale tun ye sous-préfet Farakɔ Segu o sous-préfet a kɔni labilara ka bɔ maajuguw bolo. Sabula a tun minɛna maajuguw bolo desanbu kalo tile 13 san 2019. I ka dɔn k'a fɔ a kɛlen kɔ ka san dama dama k'o kɛ maajugu kun bolo, a kun sera ka labila ka sanga ni jamana maa ɲɛmaw u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri ye. Ale labilalen kɔfɛ an b'a jira aw la k'a fɔ maa dama dama bɛ yen olu kun bɛ bolola nin waati in na n'o dɔ ye Père Ayo ni ale ye missionnaire d'Afrique ye. I ka dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ maajugu bolo nin waati in na fo ka taa bila Dirisa Sanɔgɔ ma ni ale ye Gumara Wurus o préfet ye ani Amadu Ɲali Boli fo ka taa bila Musa Diko ma. Ninnu maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kunnafoni dilaw ye. Olu kun bɛ maajugu kun bolo nin waati in na. Olu ka somɔgɔw kun bɛ ka wele bila jamana maa ɲɛmaaw ma u ka se ka wulikajɔ kun sabati walasa u ka se ka bɔ maajugu yɛrɛ bolo. I n'a fɔ min ye Farakɔ sous-préfet ye Aliyu Sise, ale sera k'a labila cogoya min na k'o jigi bɛ jamana maa ɲɛmaaw kan. An bɛ don min na fɔ bi in na. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Sɛnɛgali jamana kɔnɔna na. A gwalen bɛ Sɛnɛgali jamana kɔnɔ nin waati in na sabula Usumani Sonko a n'a ka cɛdenw olu kɔni wele bɛ k'u kanga walasa Macky Sall a kana se ka da maga troisième mandat ɲini na mun bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ a bɛlɛ. Sabula olu caman fɛ min ye Macky Sall ye a b'a fɛ ka troisième mandat ni k'o kɛ u ka jamana kɔnɔna na o ni sariya tɛ ɲɔgɔn ta abada. O de kama Usumani Sonko a kun jirala k'a fɔ jamana maa ɲɛmaaw fɛ ko i ka dɔn k'a fɔ k'a kan ka san 2 kaso bɔɲɔgɔnni k'o de kɛ kaso kɔnɔna na. O fɔlen o ma se ka dayɔrɔ kun sɔrɔ Usumani Sonko kanubɔw la. O bɔra ka i ka dɔn k'a fɔ Sɛnɛgali jamana bɔlɔn caman de minɛ f'a kɛra sababu ye ka maa 15 bɔɲɔgɔnko k'olu bɔnɛ o nin na. Jamana maa ɲɛmaaw kun bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kun sabati walasa min ye i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔni kana se ka bilisa ɲagami. O nɔngɔn na min ye Faransi ani ONU olu kɔni y'u dabɔ fili kɔrɔ k'a jira k'a fɔ o b'a ɲini Macky Sall n'a ka gouvernement fɛ i ka dɔn k'a fɔ basigi a ka se ka segin Sɛnɛgali jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. An b'a jira o la k'a fɔ Usumani Sonko a jirala k'a fɔ k'a kun b'a fɛ ka bin cɛnimusoya nasira kɔnɔna na Adji Sarr kan ni ale ye npogotiginin ye min bɛ Sɛnɛgali jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Ale y'a jira k'a fɔ ko a kun b'a fɛ ka bin ale kan. O de kama kiiri fana i ka dɔn k'a fɔ a wulila ka a nɔ minɛ. O bɛɛ la ta min ye i ka dɔn k'a fɔ tumana min na o ye sɛgɛsɛgɛli kun boli Usumani Sonko kan a jira k'a fɔ k'a kan ka san 2 bɔɲɔgɔnko kaso ni k'o kɛ Sɛnɛgali jamana kɔnɔna na. O fɔlen nana mankan ye f'a kɛra sababu ye ka maa 15 bɔɲɔgɔnko k'olu sɛbɛkɔrɔ bɔni o nin na. Maa caman de bɛ yen minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogila nin waati in na. Halisa min ye mankan ye a kɔni tɛ ka mada nin waati in na Sɛnɛgali jamana kɔnɔna na. Sabula min ye Usumani Sonko ka cɛdenw olu y'a jira k'a fɔ ko Bahama kɔni de taara ka ɲɛsin Usumani Sonko ma. Indo jamana kɔnɔna na min ye tɛrɛn belebele ale kɔni dafirila a kɛra sababu ye ka maa 200 ani maa 88 bɔɲɔgɔnko k'olu bɔnɛ o nin na. Maa caman de bɛ yen minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogilen bɛ. O de kama min ye Indo maa ɲɛmaaw olu kɔni bɛ ka wulikajɔ kun sabati walasa maa minnu kɔni jogilen bɛ u ka se k'olu ta ka taa n'o ye lapitalisoba la walasa olu kɔni ka se ka furakɛ. I ka dɔn k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko tɛrɛn kasara a ka wuli Indo jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Ni sen in ta a kɛra sababu ye ka maa 200 ani maa 80 ani maa 8 bɔɲɔgɔnko k'olu sɛbɛkɔrɔ bɔni o nin na. Joe Biden n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Ameriki jamanakuntigi ye a jirala k'a fɔ tumana min na a bɛ ka attestation ni k'o di a ka sɔrɔsi dɔ ma. I ka dɔn k'a fɔ a kɔni bɔra ni ka bin dugu ma. A ko fɔlen i ka dɔn k'a fɔ a ye maa caman kɔni kamana gan. Sabula dɔw y'a jira k'a fɔ ko bana dɔ bɛ Joe Biden na ko bana in bɛ to k'a bɔ k'a bin. Nka o nɔngɔnni bɛ min ye Maison Blanche ye olu kɔni ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ i n'a fɔ min ye Joe Biden ye. I ka dɔn k'a fɔ mana dɔ tun bɛ dugu ma k'i ka dɔn k'a fɔ ko Joe Biden i ka dɔn k'a fɔ a sen de ferekela o mana kɔfɔlen na. O de kɛra sababu ye a bɔra k'a bin ko n'o tɛ mɔgɔw kɔni bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko bana jugu dɔ de bɛ Joe Biden na k'o tɛ abada. Nka o bɛɛ la ta maa caman fana jira k'a fɔ ko kɔrɔya fana k'a bɛ ka se Joe Biden ma. I ka dɔn k'a fɔ ko de kɛra sababu ye ka Joe Biden ne k'a bɔ k'a bin tumana min na a tun bɛ ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di a ka sɔrɔsi dɔw ma min kɛra l'Amérique jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. An bɛ taa Rusi jamana kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ Ukraine olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Rusi jamana ye ko sanga ni waati bɛɛ a kɔni bɛ gosili ta ka ɲɛsin olu ma.
a jirala k'a fɔ min ye Ukraine ye i ka dɔn k'a fɔ ale fana ye gosili ta ka ɲɛsin Rusi jamana dugu dɔ ma a kɛra sababu ye ka maa 2 bɔ ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ o nin na o nɔgɔnin bɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Rusi jamana maa ɲɛma olu kɔni kunnafonidi kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin tɛ maa si nɔ ye abada ko nin ye Ukraine a n'a dɛmɛbaaw de nɔ ye nka o bɛɛ la ta min ye Rusi ye olu kɔni ye kangari gosi Ukraine ye k'a jira k'a fɔ o tɛna Ukraine jamana si dɔ to yen abada nin waati in na min ye ka dɔn k'a fɔ a ko kuma fɔlen a bɛ se ka kɛ tiɲɛ sabula min ye Rusi jamana olu kɔni kun bɛ nin waati in na i ka dɔn k'a fɔ Kiev n'o ye Ukraine jamana faba ye sabula a jira k'a fɔ ko Wagner i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka labɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɔni sabati walasa tɛgɛ kɔni ka se ka da Zelensky dayɔrɔ kɔni kan Kiev jamana Kiev faba yɛrɛ kɔnɔna n'o ye ka dɔn k'a fɔ Ukraine faba yɛrɛ ye an b'a jira aw la k'a fɔ a ko kɔni bɛ ka maa caman kɔni kamana gan kɛrɛnkɛrɛnnenya Ukraine jamanakuntigiw sabula i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni caman kɔni jɔyɔrɔ bɛ nin waati in na ka sanga ni Rusi ka gosili ani Wagner ka wulikajɔ o bɛ ka dugu caman min kɔni daraki i ka dɔn k'a fɔ nin waati in na o ka kɛlɛkɛcɛw la ninnu kɛra bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen ye an sera ka mun lase aw ma an b'a fɔ sa a k'an bɛn